Ni flabaw anga foli ani tanuni ambo takadi au bela jele ma au munu sigime ka Joliba TV News ale lajɛ Mali fantan nane bela jele ani farafina nazarala au munu be kan lajɛ fantan nane bela jele fɛ an bi bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kunnafoni gafew de lakali waati sele filɛ an fɛ yan nɔ ka jira k'a fɔ ni ladala ye min bɛ tali kɛ nɛgɛ kaɲɛ 9 ma tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kaɲɛ 10 ma segin bɛ kɛ jɛmukan in fana ka min ye tile kɔnɔna la o la sa min ye an segira kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an filɛbaw ani an lamɛnbaw radio Joliba fana sanfɛ an lamɛnnen don o kan bi ye ntɛnɛn ye décembre kalo tile 13 san 2021 an b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma kunnafoniw b'an bolo kɔrɔ an bɛna an da don minnu na sisan k'u walawala aw ye ladira kɔnɔna la. Kunnafoni gafew fɔlɔ o ye le challenger ye ale kumana min bɛ tali kɛ jɛkulu dɔ bɛ yen n'u kama ko association Masarena ale ɲɛmɔgɔba o de ye welewele dakan bila a ko an t'a lajɛ sa Mali gɛlɛya in a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na Maliden yɛrɛ dama ka wuli ka jɔ n'o tɛ ko dɔ kɛra sa dɛ tani ka segin kɛra k'a bɛna fɔ ko Maliden kelen de bɛ fɛ sa Mali ka tila bɛɛ ta fan ka d'i ma o de y'a to an sen de ka ɲɔgɔn faamuya bɔ a ka kumaw kɔnɔna la an bɛna ɲɛfɔli caman k'a la challenger kɔnɔna la bi o mana bɔ yen nɔ min bɛ tali kɛ les échos welewele ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko assise nationale de la refondation o baaraw sera ka sigi baaraw daminɛ kɛra ko nka limanaw dɔw kɔni fɛ assise ye sigikafɔ de ye ka dɔ fara dɔ kan ko nka dɔw fana fɛla de ye ko fura ɲuman kɔni don Maliden yɛrɛ dama ma an bɛna an da don o la sisan min ye nouvelle horizon kɔnɔna la ale kumana ale y'a jira k'a fɔ farafina tilebiyanfan jamana minnu bɛ yen ni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔnba dɔ kɔnɔ u k'a ma ko CEDEAO ko CEDEAO ko ale bɛ sɔn ka ɲangini dɔw ta janvier kalo tile fɔlɔ san 2022 ko ni foyi ma kɛ ni ɲɛtaa ma sɔrɔ Mali camancɛ fanga baaraw la an bɛna an da don o la sisan u ka ɲɔgɔn ye biyɔrɔma min kɛra Abuja Nizerakaw fɛ yen o de fara o kɛnɛ kan o mana bɔ yen ko assise nationale de la refondation kɔni kɛra ko nka limanaw jamana fan dɔw fɛ i n'a fɔ min bɛ tali kɛ Kidal ale ni Menaka ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko CSP k'olu ko assise tɛ kɛ Kidal ani Menaka u y'a fɔ kun min na an bɛna an da don o la sisan nouvelle horizon kɔnɔna la o mana bɔ yen min ye l'histoire ye ale kumana l'histoire y'a jira k'a fɔ ko kube kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o ye sariya min n'o sigilen don min ye yuruguyurugu kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ limanaw n'o ye kube kɛrɛnkɛrɛnnen ye a jala k'a fɔ kube min n'a sigira n'u k'a ma cour d'assises de Bamako limanaw k'a kun cɛra ko nka a kun cɛra procureur min filɛ n'ale bɛ cour d'appel la ni o ye Idrissa Arizo Mayiga ye a ko fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra nin kiiri in kɛnɛ kan fo sɛbɛla ko ka sababu kɛ ko misali yɛrɛ taara Bakari Togola ale de ka ko kan ko Bakari Togola ka kiiri kɔni kɛra i b'a fɔ ko tulonkɛ ko de k'a ye k'a to ten Idrissa Arizo Mayiga ale y'o kuma fɔ l'histoire kɔnɔ an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen min ye l'histoire de Bamako ye ale kumana limana yɔrɔ jamana faamaw tun y'a ɲini ko ka balo minnu bɛ yen ni olu ye jamana balo ye i n'a fɔ ɲɔ ni malo ni keninge n'a ɲɔgɔnnaw k'olu kana bɔ jamana da fɛ ko nka limanaw yɔrɔ Maliden kɔni i mana fɛn fɛn kɛ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ o b'a ɲini ka o ko de kɔrɔbɔ a jirala k'a fɔ ko Kayi Diboli ko an ka finitigi dɔw bɛ yen u ye tɛgɛ kɛ camion dɔ la camion min n'a a yira k'a fɔ ko balo de tun b'a kɔnɔna la a na kɛ u tun bɛ ka bɔ k'u kunda an kɛrɛfɛ jamana dɔ kan soir de Bamako y'o fɔ o mana bɔ yen nɔ l'indépendant an b'a kun cɛ ni ale ye ale y'a jira k'a fɔ nin wagati in na limanaw ko min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ko parena ale ni Codem ni politique tɔn fila ye k'olu ko k'u bɛ min ye Ben le cerveau n'u k'a ma ko Adama Jara Ben le cerveau limanaw yɛrɛ wolo debout sur les remparts o jɛkulu ɲɛmɔgɔ don k'u b'a wele bɔgɔ jeninen kan sabu k'a ye kuma fɔ ka ɲɛsin politique tɔn fila in ma limanaw kuma min ye kuma juguba de don sabu ko walejugu min kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Songo n'o ye Bangara mara ye ko ni politique tɔn fila in k'olu b'a a ko kɔrɔ an bɛna an da don o la sisan an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni hôpital Gabriel Touré kɛnɛyasoba min filɛ nin ye k'a baarakɛlaw bɛ baarabila la bi ko nka baarabila in a bɛ n'a fɔ syndicat bɛɛ t'a la dɛ sabu min ye syndicat minnu ni o ye syndicat fila ye CSNS ASPF ani Siprosma olu ko k'olu sen t'a la l'indépendant de ye nin fɔ limanaw an bɛna an da don ninnu na ni waati m'an tan tɛgɛ ma ka walawala aw ye an b'a daminɛ teliya la ni faso du sɛbɛn le challenger a kumana
limana o challenger ya jira ka fɔ ko min ye jɛkulu dɔ bɛ yen u k'a ma ko association Masarena association Masarena limana ale ko ko malidenw an t'a lajɛ an ka kokɔrɔw minnu bɛ yen na an b'an ka jamana gɛlɛya dilan ni olu ye kabini lawale an t'a lajɛ sa an ka segin kɔrɔlen ma n'o tɛ limana ko dɔ kɛra sa dɛ an se ne ka ɲɔgɔn faamuya jamana taabolo la bɛɛ ko ne de ye wara ye bɛɛ ko n ye woroba ye limana ni o kɛra jamana min kɔnɔna la a ko ale ka kuma ka ɲɛsin maliden cɛ ni muso ma ani masarenw minnu ye malidenw ye limana minnu bɛ fɛ jamana in ka bɔ dingɛ kɔnɔna la k'a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin o ma o la sa n'i ye jateminɛ kɛ maa min bɛ yen n'ale de ye masaren association masaren o ɲɛmaaba ye bi a ka welewele dakan ye a ko nin baara min ye nin ye dɔwɛrɛ tɛ a tɛ n'a fɔ ko ka gabakuru fili maa ma walima ka maa jogi ni kuma ye ko nka k'a bɛ n'a fɔ bi mali bɛ lahala min na bi a ka kan maliden kelen-kelenna n'i bɛ jamana in kɔnɔ i ka i fɛla fɔ walasa bɛɛ bɛ se ka tata sɔrɔ a la cogo min na o la sa kabi waati jan limana an ka jamana dɔnna ni mun ye sigikafɔ ani ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya ko nka n'i ye bi lajɛ limana o ni fɔlɔ la tɛ kelen ye Masarena ko mali tiɲɛ min tora mali cɛ n'a muso ye bi limana n'a kɛlen don i n'a fɔ o jamana kɛlen don bɛɛ ka ci bɛn bɛ yɛrɛko ma bɛɛ ka ci bɛn bɛ ko fo ne ka n ka hakɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ dun limana jamana min ye nin ye ni bɛɛ lajɛlen ka jalaki bɔra la limana k'a tɔ b'a den n'i ye jamana in tiɲɛni ye bi limana ko bɛɛ de ko ne limana yɔrɔ jɔn de ta bɛna to a la sa ko o bɛna sigi k'a ko lajɛ o la sa min ye n'i y'an ka kokɔrɔw lajɛ bi an b'an disi gosi ni maa minnu ye o ye an bɛnbaw ye i n'a fɔ Sunjata Keyita Bameba Traoré Elhaji Umar Tal Biton Kulubali a n'a ɲɔgɔnna caman ɲininkali de kɛn bɛ masaren tɔn ɲɛmaaba fɛ ko yalima an b'an disi gosi ni ninnu ye limana ninnu ye min kɛ ka Mali jɔ ka se bi la n'a o kuma taara fɔ diɲɛ ɲɛfɛ bi an minnu bɛ yen n'anw bɛ yan bi ni an ko ko an ta ye Maliko ye an fana sera ka mun de kɛ limana ɲininkali tomi bɛ nin yɔrɔ de la o la masaren ɲɛmaaba ye ni o ye association masaren a ko ale bɛ min fɔ bi maliden cɛ ni muso ye limana o de k'a fɔ ko bɛ ka taa cogo min na waati yɛrɛ bɛ cogo min na a sera sa limana an k'an jɔ an ka miiri fitinin dɔrɔn k'a dɔn k'a fɔ an ka an yɛrɛ ɲininka sabu maninfin n'i y'i yɛrɛ ɲininka limana k'a dɔn gɛlɛya min y'i sɔrɔ a bɔra min i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jumɛn sini bɛna kɛ cogo di jamana gɛlɛya min an sɔrɔ bi limana n'an dɛsɛ bɛ ka fura sɔrɔ a la masaren tɔn ɲɛmaaba ni o ye Dr Etienne Pascal Keyita ye a ko a bɛ min fɔ malidenw ye bi n'an ma segin kɔ ka segin kɔ boloda bamananw ɲinana filen dɔ jɛngɛna a kɔnɔfɛn ma bɔn ko nka Masarena limana ko waati de sera sa limana an k'a dɔn k'a fɔ ni an yɛrɛ dama wulila ka an fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo minɛ limana k'a dɔn k'a fɔ ko an ko kalata ye tiɲɛ ye ko nka limana fɛn dɔ bɛ yen nɔ o ye bɛnkan ye kalata yɛrɛ Mali sini ko hali n'i ma kalata sini Mali sini bɛ se ka dilan k'a sɔrɔ ni a ma kɛ ni kalata ye kalataw kɔni ye ko kuraw de nana ye fara an ka kow kan n'o tɛ ka Mali kura dilan limana k'a ma se ɲɔgɔn sama la ni bɛɛ ko Mali limana an y'an kɔ don ka Babemba lajɛ ka Elhaji Umar Tal lajɛ ka min ye Biton Kulubali lajɛ ka Sunjata Keyita lajɛ limana olu ye jamana jɔ cogo min na n'an y'an kɔ don k'olu lajɛ an n'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko wɛrɛ bɛ yen min ni an bɛ ka min laɲini bi o tɛ kelen ye limana kunnafoni filɛ an ye nin bɔ le challenger ale kɔnɔ n'an ye challenger bila an bɛ don phase de sɛbɛn écho kɔnɔna la écho kumana limana les échos y'a jira k'a fɔ ko min ye sigikafɔ min na a fɔra ko o bɛ kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ n'o ye assise nationale de la refondation ye ko a baaraw daminɛna dɔgɔkun laban tɛmɛnen na les échos y'a jira k'a fɔ ko nin bɛna fɔ dɔw kɔni bolo assise bɛna fɔ dɔw bolo fura de min bɛ se ka kɛ ka jamana furakɛ don nataw la gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ ko nka dɔw kɔni fɛla fana to ye dɔw ko nin bɛna fɔ i bɛ ka ko de fara ɲɔgɔn kan ko minnu bɛ yen ni nafa yɛrɛ t'a la bɛɛ n'i ka hakilila tɛ Mali ko don
wala sa min ye assise nationale de la refondation an ka jamana marabaw minnu bɛ ni limanaw olu de hakilila fɔlɔ ye ko ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔna la olu de ka laɲini fɔlɔ don olu de ye assise nationale de la refondation a laɲini ko jamanaden bɛɛ t'a lajɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan an ka kuma da ni da an ka hakilila falen falen an k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔna la n'an sigira kɛnɛ kelen kan k'a fɔ karisa ayiwa nin de ye ne ka fɛla ye karisa wɛrɛ nana ko ayiwa nin de ye ne ka fɛla ye jamanaw n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan ka hakililaw falen falen mali kura ko kuma min n'o bɛ ka fɔ ko ANR n'o ye assise nationale de la refondation ye ko a bɛ sɔn ka wuli ni jaabiw ye jaabi min bɛ se ka kɛ jamana yɛrɛ furakɛli ye ko nka limanaw an b'o la waati min na a bɛ n'a fɔ jamanaden dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni olu ye politikimaw ye yɔrɔ bi na an bɔra ka kuma min fɔ sisan challenger kɔnɔ o kuma kelen de jaabi filɛ yan k'a bɛna fɔ politikiman dɔw bɛ yen minnu fɛla yɛrɛ tɛ fiyewu assise nationale de la refondation a sigilen an ka jamana kɔnɔna la o camancɛ fanga dun limana waati b'a bolo waati sumanen de don waati tɛ waati jan ye assise nationale de la refondation sigikun ye mun ye ko an k'an teliya an ka jamana gɛlɛya fɔ k'a kɛ gafe ye walima k'a kɛ hakililaba ye ka baara kɛ n'a ye jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la cogo min na ko nka limanaw a bɛna fɔ assise nationale de la refondation tiɲɛna a baara kɔni kɛra nka ka mali bɔ gɛlɛya kɔnɔna la les échos maaw y'a jira k'a fɔ o kɔni kuma dɔ kɔni kuma min na a bɛ ka kɛ dɛ ko nka bɛɛ kɔni ka hakilila tɛ kelen a ko kan Mohamed Miba Tembeli ale y'o fɔ ECHO kɔnɔ ni ECHO y'o fɔ limanaw nouvelle horizon ale bɛna kuma in dafa ale ko assise kɔni kɛra a daminɛna sibiri tɛmɛnen na ko nka sigafɔn in yɔrɔ a fɔra de an ka sigidala misɛnnin minnu bɛ yen ni o ye commune ye a bɛ daminɛ duguma de ka yɛlɛ sanfɛ fo ka na a se Bamako yan nɔ walasa a jirala k'a fɔ ko phase communale minnu filɛ nin ye ni olu bɛ ka kɛ a jirala k'a fɔ ko Menaka ani Kidal k'olu kɔni ta ma se ka kɛ ka sababu kɛ ko jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ni olu kalenka ye ko olu a ko ma sara olu la n'o ye cadre stratégique permanent n'u k'a ma ko CSP ni cadre stratégique permanent min ye limanaw ko jɛkulu wɛrɛ tɛ dɛ a bɛna fɔ marifatigi jɛkulu kɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye plateforme ani coordination des mouvements de l'Azawad olu de bɛ nin jɛkulu in kɔnɔna la u ko ko Kidal ni Menaka k'u taara assise daminɛna sibiri don u taara maaw sɔrɔ sigi la u ye bɛɛ lajɛlen de yamaruya ko maa si kana sigi kɛ o la sa sibiri tɛmɛnen décembre kalo tile 11 a jala k'a fɔ sigafɔ min filɛ nin n'an y'a fɔ ten kuma daminɛ na ale de bɛ daminɛ an ka marabolo misɛnninw na ka sɔrɔ ka yɛlɛ ka na sanfɛ nka a yira k'a fɔ Menaka ani Kidal limanaw ko bɛn ma kɛ o ta la sabu a ma se ka kɛ sibiri tɛmɛnen ko nka ko kuma ɲɔgɔnya dɔw kɔni kɛra a ko siratigɛ la walasa ko in bɛ se ka sigi bɛ se ka kɛ cogo min na kununko kari yɛrɛ a jirala k'a fɔ o kuma ɲɔgɔnyaw tora sen na ko nka CSP mɔgɔ ninnu ni o ye coordination des mouvements de l'Azawad ani plateforme maaw ye u ka dalakan kɛra mun ye ko assise nationale de la refondation baaraw kɛra ko foyi ma sara olu la o de y'a to ko a baara tɛ se ka kɛ ka olu kɔni sigilen to Kidal ani Menaka jamanaw o de ye kuma fanba ye dɛ n'an bɔra yen nɔ ale nouvelle horizon kelen kɔnɔna la a jirala k'a fɔ communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ne o ye bakurundala CEDEAO ye farafinna tilebiyanfan jamanaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin tɔnba in de kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko u y'u ka sigafɔ 60nan kɛ n'o ye sommet ordinaire ye jamanakuntigi minnu bɛ yen ni olu bɛ CEDEAO kɔnɔna la k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kununko kari décembre kalo tile 12 san 2021 Nigeria ale faba la n'o ye Abuja ye walasa a jirala k'a fɔ koɲɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa min ka hukumu kɔnɔna la o ye CEDEAO yɛrɛ koɲɛ ɲɛmaaba ni o ye Nana Akufo-Addo ye limanaw nouvelle horizon ka kuma la ko nin sigafɔ min kɛra nin ye CEDEAO jamanakuntigiw fɛ k'a kɛra sababu ye ko caman bɛ yen minnu bɛ nin jɛkulu in kɔnɔna la limanaw ka se ka kuma o kan lakanabaliya b'o la min ye bamacɛ wale damatɛmɛ wale ani CEDEAO yɛrɛ bɛ se ka jɛ wari kelen na n'o ye monnaie commune fo ka taa se politiko gɛlɛya min bɛ Laginɛ ani Mali ko kuma kɛra nin kuma damadɔ ninnu de kan k'a dɔn k'a fɔ fana limanaw CEDEAO jamanakuntigiw k'a bɛna fɔ bi
fɛnkelen bɛ yen n'o ye jɔrɔna ko ye a bɛna fɔ min ye bamanci wale min filɛ nin ye n'a bɛ sahel kɔnɔna la limanaw ko nka ko bamanci ya wale ninnu n'o ye walejugu tigilamaw ka walejugu ye k'a bɛna fɔ a bɛ ka taga ɲɛsin jamana wɛrɛw ma minnu bɛ yɛrɛ ni o tɛ sahel kɔnɔna la misali la Liberia, Côte d'Ivoire, Ghana, Togo, Benin, Cameroun ani Guinée équatoriale yɔrɔ limanaw ni sigi ko sigiɲɔgɔn ka bugu ko tasuma donna na ne sen t'a la limanaw n'i ma farati a bɛ se i yɛrɛ ma o de y'a to CEDEAO jamanakuntigiw ko a ka kan bi walasa bamanci wale kana wara ka se ni jamana minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye o de y'a to u ye lɛri fila ɲɔgɔnna u y'o kuma kɛ bamanci wale min n'a bɛ ka wara sahel kɔnɔna la a kana se nin jamana ninnu ma furaka ɲini fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ yɔrɔ minnu na u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na jamana y'a fɔ ten fana Nouvelle Horizon ka fɔ la ko kala turula kuma min fana kan o ye k'a fɔ politiko gɛlɛya min bɛ yen ni o bɛ Laginɛ ani Mali kɔnɔna la n'an jɛla k'a fɔ coup d'état kɛra a jamana kuntigiw jagoyara ka bɔ fanga na yɔrɔ Mali anw ye kɔlɔlɔ sɔrɔ a la ka ban CEDEAO ye ɲangini ben maa 100 ni maa 20 ani maa 100 ni maa 49 kan Mali la yan nɔ ko olu ka bololafɛnw u tɛgɛ tɛ d'a kan u ka taama ka taa CEDEAO jamanaw kɔnɔ o fana balilen don ko nka maa 2 bɛ yen nɔ Mali jamana ɲɛmaaw la i n'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ colonel Assimi Goïta ale ni Abdoulaye Diop o de kɛra anw ta la hɛrɛ yɛrɛ ye sabu min ye Abdoulaye Diop ye ale ye wulikajɔ min kɛ kɔsani na ka taa min ye CEDEAO jamana ɲɛmaaw yɔrɔ ko nka wulikajɔ in k'a bɛna fɔ nafaba ma y'a la Nouvelle Horizon ka fɔ la sabu ko a na kɛ CEDEAO mun kun jɛngɛ yɛrɛ ka bɛn ni Abdoulaye Diop a ka laɲiniw ye o de y'a to u ye ɲɔgɔn ye min kɛ kunungo u ka fɔ la u wulila ni kumakan min ye limanaw o de ye k'a fɔ ko Mali jamana u k'u teliya ka kalata kɛ kalata min bɛ yen n'o o y'o layidu ta février kalo tile 27 san 2022 ko n'o tɛ ko ɲangini wɛrɛ bɛ se ka fara ɲangini minnu talen don sisan janvier kalo o natɔ in na san 2022 kunnafoni fila limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ an bɛ don l'essor ale kɔnɔna la l'essor kumana limanaw l'essor y'a jira k'a fɔ ko cour d'assises min bɛ yen n'o ye kube kɛrɛnkɛrɛnnen ye min sigira yuruguyurugu kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni a yera k'a fɔ siga kɛra olu la k'olu de ye jamana foroba nafolo suɲɛ walima ka jamana foroba nafolo buruja walima ka gafew dilan gafe minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka kɛ sababu ye limanaw ka nafolo tiɲɛ ko a cour d'assises min ni o kama cour d'assises spéciale min ɲɛsinnen don sɔrɔ burujali ma an ka jamana kɔnɔna la ko a kun jɛra juma tɛmɛnen na procureur min bɛ yen ni ale de bɛ cour d'appel kunna limanaw a y'a jira k'a fɔ ko Bakari Togola yɔrɔ a fɔra ko foyi ma ye Bakari Togola nɔ na a n'a a nɔfɛ jama minnu bɛ yen n'u ka kiiri tigɛra cour d'appel procureur n'o ye Idrissa Arizo Mayiga ye a y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye kiiri lankolon de ye k'a ɲɔgɔnna kiiri lankolon ma kɛ kabi Mali kiiribulon sigira limanaw nanzarakan na ko session min kɛra nin ye a bɛna fɔ k'a kɛra fiasco judiciaire n'o fɔra ka ban limanaw o bɛna fɔ ni a laɲini fɛn fɛn kɛra la a laɲini si de ma sabati fasidi sɛbɛn ka fɔ la limanaw ni o ye l'essor ye a ko Idrissa Arizo Mayiga yɔrɔ kiiri minnu n'olu tigɛra nin ye kuncɛli min kɛra a jala k'a fɔ min bɛ tali kɛ président min bɛ cour d'appel kunna Aljuma Diko ale tun bɛ yen nɔ fo ka taa se maître Mahamadu Kone ale ye avocat ka ɲɛmaaba ye fo ka taa se min ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kiiri kunna an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan a jala k'a fɔ a ti kalo kelen bɔ ten kosɛbɛ ko nka a bɛ surunya kalo kelen na sabu a daminɛna novembre kalo tile 15 ka taa kucɛ décembre kalo tile 10 a jala k'a fɔ cour d'assises min nin ye limanaw ko jalakilibaw n'o ye accusé ye o maa 50 ɲɔgɔnna o de ka kiiri kɛra ko n'i ye jateminɛ kɛ a caman bɛ yen o bɛ tali kɛ sɔrɔ maa minnu ye dankari kɛ foroba nafolo la ani maa minnu bɛ yen n'u ye sɛbɛnkolow dilan fo ka taa se fana limanaw minnu bɛ yen ni olu ye jamana foroba nafolo dun k'a sɔrɔ dun u donna maaw n'u hakili cɛ janfa yɛrɛ ma min bɛ tali kɛ l'essor ka fɔ la ko dossier 18 bɛ yen olu kɔni bilala kiiritigilamaw ka bolo kan dossier ninnu na ko maa 2 bɛ yen olu bilala si kaso la maa 5 bɛ yen olu bilala kaso k'u datugu kaso yɛrɛ la ko maa caman fana bɛ yen minnu ka kiiriw tigɛra k'u bila ka taa ko nka kiiri bɛ to u nɔfɛ ka u ɲangi
mana be no ka jira ka fo limana ni cour d'assises spécial min kera ni a jira ka fo ko minye nafolo minnu be no ye amanu ye ni i jalakira ka fo ko aya i nafolo dun ko nga jalakibe be ka i ka nafolo sara a jala ka fo nafolo minnu fo fora o kene ka o be ti jɔ million 329 la o mana bo yen nɔ a jala ka fo dommage intérêt ni o ye i be wali nafolo sara o be taa se miliyari 1 ani kunganfɛn million 500 ma limana konga be kun sigime ka min kono Idrissa Arizo Maiga adaduna ola o ye kiri min na ale yɛrɛ mena kosɛbɛ na kuma cayara a ɲɔgɔn sɔsɔ cayara o ye Bakari Togola ala nɔfɛ jama olu ka kiri procureur min be n'ale be cour d'appel kunna bi n'o ye Idrissa Arizo Maiga ye a jira k'a fɔ Bakari Togola ka kiri kɔni k'a bɛna fɔ a ɲɔgɔnna kiri langolon 2 ma kɛ sabu ko kiri tigilamaw ye nin kiri min kɛ nin ye k'u y'a kɛ yɛrɛsagokɛ de ye u y'a kɛ kiri ye k'a kɛ dagabɔndala ye sabu k'a ma kɛ kiri ye kiri min maliden bɛɛ lajɛlen sigilen don ka min kɔnɔ ko nin n'a fɔ Idrissa Arizo Maiga ka fɔ la nin bɛna jamanadenw yɛrɛ tigɛ kiri la sabu bɛɛ kun sigilen ka kiri min kɔnɔ k'a fɔ ko nafolo caman donna o la ko kiri laban nin cogoya la Idrissa procureur ko nin kɔni ye ko ye komi n'a bɛ se ka jalakiba bɛ Mali kiri kan sabu ko nin ye kiri min n'a tigɛra nin k'a ma kɛ i n'a fɔ malidenw b'a a ɲini cogo min na nka limanaw min ye avocat ka ton ɲamaba n'o ye maître Mamadou Kone ale ko fɛn fɛn kɛra kiriko in na limanaw k'a tɔgɔya ɲɛna min ye Aljuma Gat Diko ale fana ka fɔ la ko n'i y'a ye ko gɛlɛya misɛnnin fɛn fɛn donna kiri in na ko dɔwɛrɛ tɛ ko coronavirus ani hali n'a sɔrɔ lakanabaliya bɛ yen ko nka ko kiri kɔni sera ka kɛ a tigɛ cogo yɛrɛ la kunnafoni fila dɛ limanaw an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔna la n'an ye l'essor bila an bɛ don ni fasidi sɛbɛn le soir de Bamako kɔnɔna la soir de Bamako a kumana limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ a kuma kun fɔra ko an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ko balo minnu bɛ yen nɔ n'a fɔra ko olu kana bɔ jamana kɔnɔ ka taa jamana kɔ kan ka sababu kɛ mun ye ko gɛlɛya bɛ yen nɔ ko nka o n'a ta o ta ko a bɛ n'a fɔ balo dɔw minɛna Kayi ni Diboli cɛ an ka finitigilama dɔw fɛ lasa yɔrɔ ministrew ka laadalaɲɔgɔn min n'o bɛ kɛ nin ye sariya de ye n'u kama arrêté interministériel o de y'a laɲini ko balo bɛ balo la limanaw o kana ta ka bɔ jamana kɔnɔna la ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ ka sababu kɛ ko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ jamanadenw yɛrɛ ka balo sɔrɔ u nagakɔrɔ fɔlɔ o ka fisa ka ta ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ o sariya min taara an ka jamana faamaw fɛ a yɛrɛ k'a fɔ sariya kɔni taara an ka jamana kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen limanaw gɛlɛya don soit de Bamako ka fɔ la ko sariya kɔni bɛ ta a bɛ fɔ da la ko nka a lawaleyali Mali kɔnɔna la yan limanaw o y'a damana ko de ye o de waleyali filɛ nin ye sabu a jala k'a fɔ ko min ye an ka jamana kɔnɔ yan sariya bɛ ta jamana faamaw fɛ k'a bɔ a sira ma limanaw o de ye gɛlɛya ye balo minnu bɛ yen ni o bɛ tali kɛ ɲɔ la min ye saɲɔ ka taa se farine o n'a ɲɔgɔnnaw ma limanaw ko a fɔra ko ninnu kana bɔ jamana kɔnɔna la ko nka a baara yɛrɛ taara ka di min ye an ka cakɛda min ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la jagokow ma ani douane maaw olu ka u janto a la min ye kɔɔrikolo ye ka taa se saɲɔ kenige kaba ani malo min bɛ sɛnɛ an fɛ yan nɔ limanaw ko nin si kana bɔ jamana kɔnɔ nka a yɛrɛ k'a fɔ Kayi ni Diboli cɛ ko mobiliba dɔ yera ye o fan bɛ dɛbɛ limanaw o bɛ k'i kunda a na kɛ an kɛrɛfɛ jamana dɔ kan n'o ye Senegal ye kunnafoni filɛ dɛ limanaw an nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ an b'a kun cɛ teliyala ni fasidi sɛbɛn l'indépendant ye l'indépendant kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nin wagati in na ko politiki tɔn fila bɛ yen nɔ ni o ye Parena ani Kodɛmi limanaw ko olu ko k'u bɛ Adama Jara n'u kama ko Ben le cerveau k'u b'a wele bɔgɔ jeninen kan ka sababu kɛ k'a ye kuma fɔ olu ma kuma min bɛ yen limanaw n'a a ma diya u ye wa u ye kuma yɛrɛ minɛ n'a fɔ maa min bɛ yen ni o bɛ jamana basigili nɔfɛ u tɛ sɔn ka nin ɲɔgɔnna kuma fɔ ka ɲɛsin jamanaden yɛrɛ damaw ma walasa u kɔni Ben le cerveau n'u kama Adama Jara ale ka kuma ninnu u y'a kɛ ngalon ye u y'a kɛ kumaw ye maa min bɛ yen ni i bɛ jamana basigili fɛ nin man ka kɛ i ka kuma ye walasa ko kuma in yɛrɛ ye mun ye
ye limana ko adama jara ben le cerveau ugo kuna fondi do de senfe ko ay parina ani kodem ta toma ko luka député do be minnu be bangara marala o wale jugo min taraka nyeshi sigdala mawma songo kaw fe ko kodem ni parina ka député de bo ko koro lu de ko sugusuma o la sa mi parina ni kodem ni uye communiquer do ke uye kuna fondi do ke do kun laban yere la indépendant ga kuma la ko abina fo kuma majja uye fifiu sabu ye kuma in kon fuka se adana uya jira ka fo ko ni woni ma be no ko bi jamana basigili fe ko ben le cerveau ko ma do no activité ni nga kuma ko chambololo sanfe ko sebe ko wa anam fe jama minu be ni ube kan kuma no fo ka nyeshi olu politique toma ko basigili kuma te wa ko ben ma mi be ben ni jamana de yere de mo nyo che ko ni manga ki ka kuma kuma ma be uma o de la uye avocat do ta parti flan no e kodem ni parinaye maître Ibrahim Marouf Sako ali ajira ka fo ko kuma min bora ben le cerveau da ko ka jugo ka temali docteur Umar Marko ani Isa Kawjim olu minu ni olu dona kasola ko kuma sababula ko kuma nga jugo ka teme olu taka sabu ko ni kuma ma min be ni kuma faso boada ka fo ko fagali kera ko mabe o kokoro de mana ko bala mambe bala wuli jamana kono wa ko bi se ka hali kelere wuli jamana de yere de ma no nyonche o de la ko se kan ko intota ba ko takata na sheranye koro ka fo ko ben le cerveau ay kuma mi fo kata a nyefo sheranye koro onga limana o suma ko dumaje ben le cerveau adama jara uye kuna fon uye jere bado ke place de l'indépendance la o senfe kwa ya fa deli parena ani kodem olufe sabu akafola tiendo kumai a progotura ka bo alida kumba abiseka mi fo oye ya fa deli parena ani kodem kunga kuma mi ma ni mabu ko fana fo ko mauko ko ale ko maukata ni parena ani kodem mau una fa fuga so kata dangarike wula ko ale mo kuma fo de amo fo mashi kunga kuma min bora progotura ka bada no de ko wale jugu min kera songo bengara marala ka nyishi sida la moma kwa ko mbi ya fadeli ulufe limana ndimo ni sama samali bi mimbe kodem tonde parena ani ben le cerveau uluni nyonche ene pananga kumadu amba kunche ni mini hôpital Gabriel Touré limana ene pananga jira ka foko bindene ko tle wulon fla barabla abina fo obina odamne wala sa syndicat minumbe ni olube Gabriel Touré konala no ye la fasali kulu no ye uya jira ka fo olu koni ni ministre che ko kuma nyonya ukera amena mi préavis min kera na ablala gouvernement ka tabalika docteur Amadou Maïga alika fola ku ya nyini de doka fara mi barakela olu ka lakana ani doka fara barakela olu ka galabuka ani uka sarakoro minumbe olu ka seka di una nyona chama krefe sawo bala prime na nyona nga limana minye syndicat flabé no ye comité syndicat national de la santé, de l'action sociale et de la promotion des femmes ani o nyamaya be mimbe talike Mohamed Touré ale agira ka fo olu koni sentala sabu ko ni woni laini were de laini ni amankani wati nuna limana wati naka wati ambi kuna fondi gafe ujoya no ka fu ka awali ngondo ambi ande me baw fana fo noye kanam ani amu mawye olu de bika kuna fondi gafe jamukanta balabi wala ambu fo wali ngondo amba fo akambe shini ni kene kelinga